Mami lamɛn sa. Jibi fila ka b'i bolo. Mais mami lamɛn kɛ. Jibi i tɛna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne tɛna se ka fi bila danger la i ka nin ko sugu ninnu kama i y'a mɛn. Mais mami kun ka baara de tiɲɛna. E ka baara tiɲɛna o b'a yira k'e tɛ se ka baara wɛrɛ sɔrɔ. Mais mami t'a faamu sa ne ye baara wɛrɛ ɲini ne tɛ se k'a faamu tantɔ parce que ne ye min f'i ɲɛna ne tɛna se ka dɔ wɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Mais mami. E kɔni b'a dɔn hali sisan ne b'e fɛ mais e bɛ ka ko minnu kɛ nin tɛ ne hakilinata ye tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛna se ka tugu i fana ma nin fɔ sa ne yɛrɛ bolo i ni mɔgɔ min ɲɔgɔn fɔ de kan k'i faamu. Ayi o de kɛ e fana ka ɲi ka ne faamu de ni ne y'e faamu cogo cogo e fana ka ɲi ka ne faamu parce que ne b'a min f'i ɲɛna i ka ɲi k'o de dabila. E yɛrɛ b'a dɔn e bɛ ka ko min kɛ ko ɲɛnama tɛ e yɛrɛ b'a dɔn. Walayi baara tɛ ka sɔrɔ de mami ne faamu sa. Baara bɛ sɔrɔ baara bɛ sɔrɔ. E yɛrɛ b'a dɔn e kanu ne kama ne donna nin baara la. Bɔ a la parce que ne de ko k'a man nin ye bɔ a baara la. Mami ne tɛ se k'o kɛ baara wɛrɛ ten. Baara wɛrɛ bɛ sɔrɔ sa o sera ko jagosa k'e ka don nin baara in na e yɛrɛ b'a dɔn fɛn min risque ka bon. Tiɲɛ la ne tɛna se k'i dɛmɛ nin kan ka tantɔ dɛ n tɛna se k'i to nin na tantɔ a tila k'a fɔ k'e ni ne ka vi ɲɔgɔn fɛ parce que ne yɛrɛ b'a dɔn nin ko in tɛ kosɛbɛ lamɛn. Bon ne b'i to yen k'i réfléchir parce que ne tɛna se k'e to nin kan ka. Ngache yora mame ne ere ne muso ye nga fo nga salon kɔnɔ n kɔni bɛ mun f'i ye n bɛ kangari kelen de dɛ n tɛ fɛ k'i ye muso ka sira kan yɛrɛ muso bɛ fan o fan a éviter quoi parce que nin ko in ça devient sérieux est-ce que i tulo bɛ n ka kuma na. E bɛ ka muso ko fɔ i ni cɛ est-ce que i fana b'a dɔn e bɛ ka kuma ni mɔgɔ min muso ye muso Achata ne ka ex de kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Ngache ne ka sira foyi t'o la n k'i kana tugu muso kɔ de e bɛ mun de kɔ. N bɛna mun f'i ye ka gɛlɛya bi ta kɔfɛ kana ne lajɔ ni ɲɔgɔnna mana kan na n'i dalen don a la k'a fɔ i ye cɛ de i b'i muso minɛ yama i b'i muso minɛ sinon n'i ma se o la diɲɛ wuli de tɛ se ka ne bɔ n ta kan bon Achata kana ɲinɛ ne ta de kun wa n bɛ segin k'a récupérer i la parce que i tɛ cɛ kelen ye n'importe quoi. Toi tu te prends pour qui? Attends i bɛ tila k'o fɔ ka taa de wa mais e ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ n tɛ foyi f'i ye. Tu sais pas à qui tu as affaire. An bɛna tila ka nin ko in tɔ ye. Allo commissaire Musa muso bɔra k'a fɔ n ye ko Musa bɛ so a t'ale k'a ka descente dɔ kɛ awɔ aw teliya wa a bɛ yen sisan ok an b'a kɛ ten merci. I bɛ ko cogo di? Walayi ko ba ye. Cɛ yɛrɛ fɔ ma ye. Tile fila. Cɛ ye bila o. Non o tɛ kurusi de ka ca tile filanin na. Ɔhɔn. Cɛ bɛ ka n wele o ka di yan. Cɛ a ka di. La ɲɔgɔn. Walayi lezime dɔrɔn. Cɛ n kamana ganni ba de don sisan cɛ. E cɛ o t'a dan yɛrɛ. A part ça i yɛrɛ. E bɔn. B'i bolo san. An bɛ se ka fɔ saba. Parce que Achata bɛ ka sɛgɛn dɛrɛ minute la. Ɔhɔn. Kosɛbɛ tile filanin na n'a cɛ bɛ divorce la. Wala n bɛ ka n sen fili côté dɔw fɛ pour que togo la an ka se ka segin k'a récupérer. Puisque ne y'a tɔmɔ minɛ nin kɔnɔ. Wala mais bref an bɛ taa yen de la halisa. Plan jumɛn de bɛ yen nɔ? Cɛ b'a dɔn lamɛn de bɛ ka ne giri n ka cɛ a bɛ ka pression yɛrɛ de kɛ ko fɔ ka muso dɔ ta. Pression comment ale bɛ se ka décider place la cogo di? Ne ye cɛ de ye. I b'a dɔn musokɔrɔba ninnu ka ko ma nɔgɔn dɔɔnin wa. Mais a bɛ ka a don jumɛn proposer o la ou soit a y'o de k'i y'a ɲini ou soit a ye wagati dɔ de fɔ a ɲinini na. A ko de ko k'a ɲini nin wagati na ne dun fana tɛ baara la an ka ci. Mais n'i ma fili e delila ka dɔ ka ko fɔ ne ye ko ale bɛ financièrement a bɛ financer i ka ko la. Pourquoi pas e ta k'ale? Ale kɔni fo n'an y'o ka bile minɛ an ka cɛ sinon o ye musokɔrɔba de ye den yɛrɛ bɛ ne bɔ.
musokɔrɔba ko in tɛ sa i b'a dɔn muso min b'i fɛ o de b'i valeur dɔn a kɔni ka di ne ye i ka na choix ɲini yɔrɔ jan ala i ka gɛrɛ u la ni n'u sera ɲɔgɔn faamu musokɔrɔba ko in tɛ quoi. cɛ terikɛ n'o cɛ o kɔni cɛ ne b'o fɛ a ka bilen dɔrɔn de kama. N bɛ nin bɔ ko dɔ kalama i b'a dɔn an bɛ domaine min kɔnɔ sisan nɔ musokɔrɔba ka plan bɛɛ kɛ ni denmisɛnninw ta ye n b'a dɔn n'i ye denmisɛnnin fɛn fɛn ta a b'i sigi ko gɛlɛya i bɛ ka bɔ cogo min na i tɛ baara la olu tɛ se k'o temps d'i ma dɛ n kɔni b'o f'i ye mais musokɔrɔba hali n'i tɛ baara la ale bɛ se ka ko nin dɔ kɛ pour que a bɛ se ka balo cogo min na donc kɔfɛ choix b'i bolo i bɛ se ka muso wɛrɛ ta ne bɛ se k'o dɔn conseil fitinin dɔrɔn de d'i ma e aussi ka teli dɔɔni. Bon, me réfléchis. D'accord, n'a kɛra cogo min na i bɛ sigi ɲɛna wa. Cɛn ka cɛ lama i b'a dɔn n'i y'a ye n'i wele ka na nɔ plan dɔ de bɛ yen nɔ o don la ne jɔlen bɛ kare kɔnɔ yan fɛ ne ye jo dɔ de bon a nana matériel ɲininkali kɛ n na mais i b'a dɔn kabini ne y'a ye dɔrɔn ne sigara la yɛrɛ de i m'a ye a jo bɛ cogo di n t'a dɔn a bɛ se ka kɛ i b'a dɔn kolomamisɛnnin a ka surun dɔɔnin tantɔ n bɛ jo in so a ma so layi de don wa m'u ka so yɛrɛ bɛɛ yɔrɔ dɔn yɛrɛ e b'u ka so yɔrɔ dɔn awɔ cɛ i b'a dɔn kɛ ne yɛrɛ hakili la sɔngɔ bɛ fɛ ka sɔmɔ na de an ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la pour que an ka se ka jo ɲini k'a dɔn wa an k'ale bɔ a la wa wala i m'a faamu wa sinon cɛ ni bɔ kɛra ni kalama i b'a dɔn a ma nɔgɔn dɛ an tɛmɛtɔ an bɛ tɛmɛ duse ka yɔrɔ la n ka cɛ a da duse mun bɛ yen cɛ plan tɛmɛ ne ni duse cɛ n ka da duse ka da kan cogo di n ka cɛ f'an kun bɛ ɲɛna ci ɲɔgɔn na non n ka cɛ i gagne na i b'a dɔn toujours ne bɛ yɛrɛ côté la duse kɔni tɛ i b'a dɔn an ka plan in na a ma dabiri an da la a to tan tɔ n ka cɛ wuli an ka taa jo in ka ko ɲɛnabɔ fɔlɔ i y'a mɛn wa voilà tu ka basi bɛɛ dɔnna o bɛ yɔrɔ min yɛrɛ o bɛɛ dɔnnen don a tɔ tora sisan ka descente k'u ka yɔrɔ minɛ wa i m'a ye a tɔw dɔrɔn de voilà o ye yen yɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ an ye yɔrɔ min f'i ye yen dɔrɔn awɔ commissaire wuli loro commissaire
Nama, ebe mun ko na ce ebe mun Fula enta te dible. Nama meri nje. Foi. Ha? Foi doro. Foi told me. Foi ta cha sa ngata ma ngata. Ngata. Samarata. Samarata ngata. Ka fa me mun fa me te ko sukula. Akan sa ngata ma samarata ngata. Samarado. Foi ta cha me no so ro ngata. Ça va? Oui, ça va bien, merci Fanta. Comment va quand même? Donc, ne fais rien avec le plan là. Ay, plan foi de. Avec ça. Quand y a chinga. Ne fais moment mon tu me non fait wakati na dia ya wana. Mais quand ko fait. Faut être digné non ça. E mena kanu ko fe, tiria be. Sale ne ya nyo tenga mo yeti. Ya ne fais la famille ici kuma la sur la. Yan kanu ga bin mo ta sira ki don fon chaman ke. Mais quand ko fait tiria ti balmati. Kana be pega fender ko kanu ko fe kele teu. Abse ya gant na get tiri ba fo la be tu. Me kele kon te na nyo ya me se ganyo fo. D'accord, problème pas là. Nous regarde. Ah, On fout là. c'est bien. Ça va. Avant était. Ah. Chelama. Chagara dara wui. Ibaro do antara affaire in tanto wallahi fusi antara sa bo kenama. Ha? Sega duse yɛrɛ bɛ ka wolo tɛ ka sɔrɔ. N'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ka sɔrɔ lala ale tun bɛ se ka na ka dumuni dɔw d'a ma mais an bɛ na nin kɛ cogo di sisan? Ne tɛ kɛcogo la nin na ka sɔrɔ. Tiɲɛ sigilen ka to an ta la. A bɛ ɲɛnabɔ. D'accord, problème t'a la. Mais i b'a dɔn han duse bɛ yan yɔrɔ dɔn. A bɛ yan yɔrɔ dɔn n'a a mɛnna n'a ma ye a bɛ sɔn ka na. Awɔ a bɛ na. À l'air. Ne bouge plus. À genoux, à genoux. À genoux. Hop là.